Biye tarata ye Desamuru kalo tile 16 san 2025 kunnafoni min nabɔ sigi ka ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma Mali kunnafoni jabaraniso ale sanfɛ ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni état major général des armées u ye baara minnu ni ka olu kɛ Desamuru kalo tile 12 a tile 13 fo kana se a tile 14 ma san 2025 o kɔrɔfɔw olu dara maaw olu kulo kan k'a yirɛ la k'a fɔ ko Desamuru kalo tile 12 san 2025 an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka baara o kɔnɔna la an ka jamana ale tile bɛ yan fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa lerekaw olu fɛ yen nɔ lere ale be Tombouctou o mara la an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni garanda babagaci wale tigilama 3 bonyango kɔni o la ani u ka kɛlɛkɛmina caman u y'olu kɔni fɛnɛ ni ka olu minɛ Desamuru kalo tile 13 san 2025 fɛn min ye sanfɛ pankuru ye ale ye karogɛlɛntinɛ tigilamaw ni ka olu dɔ u kun bɛ bolimafɛn sen 2 kɔni na min na n'u kun bɛ yala yala la an ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛla o la a dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Kegoro ale bɛ Buguni mara kɔni o la an ka fintigilakaw kɔni ye dankari babagaci wale tigilama ninnu na sanfɛ pankuru ale sira fɛ Desamuru kalo tile 14 san 2025 fɛn min ye ɲɛfɔliw olu senfɛ sa sanfɛ pankuru ale ye babagaci wale tigilamaw ni ka olu dagayɔrɔ caman ni ka dankari olu la o kɛra ɲoronkaw olu fɛ yen nɔ u dagayɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ o bɛ tali kɛ 4 kɔni o kan an ka fintigilakaw y'u bɛɛ lajɛlen ni ka o tiɲɛ a fɔlɔ o bɛ jɔnkakaw ka dugu o la jɔnka ale bɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ni a worodugu yan fanfɛla kɛrɛnkɛrɛn sa sandarikaw olu fɛ yen nɔ a filanan o bɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la sa ni o ye lagamane ye fɛn min ye a laban ye sa o bɛ sandarikaw olu fɛ yen nɔ u ye nin bɛɛ lajɛlen ni ka o tiɲɛ fɛn min ye Desamuru kalo tile 14 ye halisa o yɔrɔ kofɔlen ninnu fɛnɛ na an ka fintigilakaw u ye babagaci wale tigilamaw faralen ɲɔgɔn kan waati min na sa u ye dankari olu la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ni sanfɛ pankuru ye ka u bololaminɛw ni ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka o tiɲɛ an ka fintigilakaw ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o état major général des armées a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilakaw olu ma u ye baara ɲuman min ni ka o kɛ Coupe d'Afrique des Nations CAN 2025 ale ye dolanciw baaraw bɛna daminɛ Desamuru kalo tile 21 natɔ san 2025 a bɛ to sen na fo janvier kalo tile 18 san 2026 Marokukaw ka jamana o kɔnɔna la anw ka samatasɛgɛw olu kɔni bɛna dolanci ni ka o kɛ tɛnɛ natɔ Desamuru kalo tile 22 u ni Zambi de kɔni bɛna kari ɲɔgɔn na a baara ye ale kɔnɔna la sa kunnafonidila minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ dolanci kunnafoniya o dili ma olu kɔni bɛna u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka se ka dolanci in ka a yira maliyɛndenw olu la k'a kɛ i n'a fɔ maliyɛndenw sigilen bɛ Maroc jamana o kɔnɔna la kalo kelen o tɛmɛnen kɔni kɔfɛ min ni janka dugulamɔ olu tun bɛ dibi la janka ale bɛ jokeli mara o la jokeli ale bɛ bafula bɛ lamini na a dugulamaw u ye yelen kɔni ni ka o sɔrɔ yelen sɔrɔli kɔni kɛra nisɔndiyaba ye u bolo dugulamaw kɔni ka baara kɔni o kun jɔlen don minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kuran baara kɔni olu ma bɛɛ lajɛlen ka baara kɔni ni ka o daminɛ an bɛ taa Yoroso ale ni Kucala dugu la sanjiba o kɔnɔna na kunu Yorosokaw olu fɛ yen nɔ ale ni Kucala dugu kɔni o kɔnɔna la sanji min yɛrɛ kɔni n'u kun sigilen tɛ ni ka a makɔnɔ sanji in yɛrɛ kɔni a nana Kucala n'a lamini ani Yoroso n'a lamini kɔni o la a yɛrɛ k'a fɔ météo kɔni fɛ ko sanji in nali kɔni ale bɛ sumaya kɔni ni ka o kofɔ o de ye sɛnɛkɛlaw ka u hakili to u ka balo la nin wagati in na u ka u don o bɛrɛ la ka tila k'a ɲini dugulamaw fɛ bɛɛ ka hakili to denmisɛnw ka taa se maakɔrɔbaw ma ka se ka olu lakana fiɲɛ ale la an ka sɔrɔ busonaba min bɛ yen nɔ ni o ye Maju Sɛnpara ni ale ye chambre de commerce o ɲɛmaa ye chambre de commerce min ni u bɛna ɲɛmaa kura kɔni ka o sigi Maju Sɛnpara kɔni kelen don ka i kanbɔ ko kura o ɲɛmaa sigi o la maa caman bɛ k'a ye k'a fɔ ko Maju Sɛnpara kɔni a bɛna san kɔni ni ka o sɔrɔ ɲɛmaa sigi kura la ka sababuya kɛ maaw ka danaya kɔni bɛ a kan kosɛbɛ
bi desamuru kalo tile 16 san 2025 o de kɔni bilalen don ka fɛn min ye Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ ko ale ma ko Arasipasha ale ni Worokiya Dumbiya ni bɛɛ ko ale ma ko Rosa Viciara olu kɔni ka kiri jaabiw bolodalen don ka bi kɔni o makɔnɔ sɔgɔmada in na maaw kɔni sigilen bɛ ni ka jaabi kɔni ka o makɔnɔ yala a kiri kɔni a bɛna laban cogo jumɛn na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko Sofcar ka serviette hygiénique ka taa se a couches ma ko k'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ sugu kɔnɔnaw olu la ka sababuya kɛ a bɛ dilan cogo min na ani kɛnɛya taasiraw olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ni serviette hygiénique usine yɛrɛ kɔni bɛ Sinja ale bɛ Thiès mara kɔni marabolo kɔni o la o de la sa u ye sɛbɛnfura kɔni ni ka o bɔ décembre kalo tile 8 san 2025 k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye serviette hygiénique Sofcar ye ko ka a bɔ sugu kɔnɔnaw la ani maaw ka kɛnɛya kɔni tɛ taa ni ɲɔgɔn ye k'a yira k'a fɔ an ka jamana ale kɔnɔna la Sofcar kɔni kelen don ka sugu kɔnɔnaw ni ka olu kɔni fa an ka jamana marabaaw olu bɛna se ka waleya jumɛn de kɛ walasa ka se ka nin waleya in ni k'a labato k'a bɔ an ka sugu kɔnɔnaw la ne ani maaw ka kɛnɛya kɔni tɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye. An bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la u ka foroba cakɛla maa caman minnu n'olu bɛ action humanitaire la olu kɔni bɛna taa kiri tigilamaw olu ɲɛma ka sababuya kɛ u ye musaka dɔw ni ka olu yurugu ni o ye jamana nafolo min bɛ t'i jɔ fo sefawali miliyari 3 o bɔɲɔngo la foroba cakɛla min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Amidou Tiɲa min yɛrɛ kɔni ni ale kɔni nɔ yera ni wari in kɔni ale yuruguli la musaka min yɛrɛ kɔni ni a kɔni tun dira bamati wale tigilamaw ye bingani ta ni ka maa minnu ka olu sɛgɛrɛ n'olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la a wari kɔni tun kan ka di olu de ma. An bɛ taa Nizeriyakaw ka jamana o kɔnɔna la denmisɛn 100 minnu ni olu kɔni jasura katoliki kalanso o la Niger jamana kɔnɔna la olu labilalen sa kɛra nisɔndiyaba ye dɔgɔkun tɛmɛnen o la denmansaw olu bolo nka maa caman kɔni bɛ yen nɔ nisɔndiya kɔni ale ma bonya kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye kalanden maa 200 ye halisa olu kɔni fɛnɛ tɛ ka ye u minɛbagaw olu bolo. Mali kunnafoni jabaran na jabaw ni kunnafoni damana tuma bolo kɔrɔ bi ni ga da kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw kan bɛɛ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.